Soma marhaba mantoro site ko mbelata haba sumo be ga kene du kurajeratu o kera dere ala ka tawon mandama ala ka jamana basigi ala ka nguna ja ya rabbi jamana ala ka kishi ala ka tanga kuma ka jamana de bela jelefu inshallah mali kono ani mali koka ko sebe mi bisa barata blo Ousmane Togo ale be realisation na sira kamara sira koloni sira jele moro ale be minye awakado technique la radio sira fe Boga Jarabad alebe difula jamadugu kumbo kefa ka angolosi kuyate awa keta muro alebe mobishimla muranimbe bisa akana bala mala ma akiyerefo ki walinyumando aminga kene demsonu marhabani mantoro city yere la ko amba alaka jidi ke la fio ton wolo fam oui Fatiga elle va bien Kelempe unique abi elle va bien abana oui merci beaucoup korbasi konti mantracité bayin dribson alhamdulillah farbi chugo de akafsa alaka jidi ke la fio kisha toroma ka ke farja gabo sidan tan ngone gembe furuba e koy sabu ikado ali janjo kunu nama na ti nyini ga dese kumala o mi lamsai o ko jenya wolo fe fana shira ale la kunungu o andwan isolal damele ale be congé de paternité là congé de paternité voilà donc madame Yansondi barka la Simon ko la ga jiri ke la fio ami o kuma yusu ay kado ansigira kene ka kuna funi kene do ka nyeshi kado kuma kuna sirleuma fasiri sebe on sugandira anfe kono kuma ka cha kelengele ngone sugandira sabu tigana nguru na kuma batiba o bido ina sa on ba foko on ni olu ambe ka faranyonga ka jabaru masa barikada sofla masa kodo na yale barikada ka wale nyumando ambe rasulu tanuka wale nyumando ni ka barikada nema ni kishiba mala ko jidi aka amma sa obe foko wale nyumando barikada temene ko ambe do ku ye ala ko bulo kan shuje ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiya la foi kanu soro mi mbu torotun munu rebe chinyeso bada dali ala ka no nanga bamba to bela jile kan yero nya kan ta do kono kanu ba jama ko dantula ka bismillah kena yu taye ka suko ka duguje faso kono ani faso koka fefe kulo nyegale jole ndo ani fefe nyama dale do ku ka bismillah o daga le du ye kena ngaya ayo mi yikado tuma nasira koroto ni beleke billaje ibora ka fo chugomi shuya koletigi olubu magwan fara nazarake dabalika yasa ka mautu sigiro la ku nimisi hosani la seli bela jilenye songona kalfale do auna mona alaka la se ko nyuma ko no ya anye ka mabe ka chari ko no ya shuya koletigi ye lo nyegale joko nyuma ni nyama da ko nyuma ala ko no ya kanu ba jama kulu fana ko bismillah desani bismillah moro kumfolo mbadima aywa amine yusu ba mine ni ya mine ba mine ni ikado independent ni ya mine na lesa fe mi ikado ka fo ko funangenu ani musolakau olu sengal do jamana jobara u bela jile tabulula o ikado jekulu ka haklina ye munu ni ikado yo lanyini jekulu mi farala nyonga ka ulika joke ko mi nye kema jole na ko funangenu ni musolakau nyiro ka kanga ke ikado binani bonyongo ye mi nye kalata u joro falila ani sugandili joro falila fe mimbe kado jamana ko nyana bo joro fa ko fo ko consortium ni faranyonga kulu mimbe no kado ka fo mi nye kado civilu ye organisation civilu no faranyonga kulu ye civilu jama togola ani kado funangenu ni musolaka olu togola fe mi je kado tomi sigile do ola kabi kunungo arabado yusu ba fulani mugani fula utukalo kile mugani nani na ibai ka fo ku ye kado kalambulo mbasigi bomakoya o kalambulo mi sigira bomakoya kunye ka fe do ta kunu ba udo bala ay ka fereni dabalu funa tige ka lajinu nke ka fara oka mi mbi tali ke ka do ka fo keme jole nani sugandilu ubike wala mani ka do ka fo kalata ubike ikado mzolaka ni funangenu ulu joro ka ke binani ye keme jole na oka kalfa ula ay wa ko sugandili ke oro ula funangenu ko jangato ulu la ko sebe Musa Sayo Kamara ale ni fasiri independent kono bi Musa Sayo nga fola akoko abe ikado kalo kelembo faranyonga kulu do be no ulu ko ngeme ka ulika job bela jile da ulika job bela jile ke jogo mina ufuna bse ku joro fa jamana ikado ajolula haka jaje mo fanga hukumu konna la ni ko kolodo okumana ikado yusu ko kalamlo sigira ola ko mi mako atelier akli falen volen kalamlo do okumana kere ikado siga kuma ye ani kuma batterie uni nyonche fe minye kulu nye ikado yel fere do labe ka fe do fana boloda ay waku na ulika joke ka fe be blasinga jogo mi na
baye ka fo musolakaw ani funangenu olu bi se ka ikado joro bi se ka fa cogo mina jamana joli bara ikado asugandilu ni kalata olu senve fe minye ikado ko nunye ko kwa ube fe ko kolodo ka nyenyini okola kalambulo ni hakli volen kenen sigi kunye fe minye uka fere uka je ka fere ni dawalu boloda ningo bla senga abenata la yini fana be fara oka yasa ka ikado nununka joro fali ikado jamana jo keneka ko kologiriya kata fe kema jole na binani funangenu ani ikado musolakaw minye ikado uya fo chugo misugandilu ni kalata usenve fe minye ikado ningo numbela jelenye ko wulika jo ko uko nimboke hakaja mali ikado ka fo ko tabulola ikado ku be la yini unke la yini minu bo kesa o de ukala yini nasira ka sabati obija uye okona menye Mamadou Sansi baye ale ikado nyemaye mino efunangenu nga faranyonga kuluye no luke ye politique ton funangenu nga faranyonga kuluye ko RJPPM o bugunatige o de réseau des jeunes des partis politiques du Mali okona Youssou ko be femi mvana fo ka faroka ulu bela jire ka chesiri ga boningola o menye ikado me hawa sumare hawa sumare ka fola na lebe ikado ka fo chagada bar loko institut nibde okona Youssou ale ka fola ale ya jira ka fo ko minye ka do ni ko nunye ko ube fesa ika do janga to nununga ko tabula kala ka dawla doala ninga do balanga wire ka wuli ka joni fere tiketau anu bina la yini mununge ko blasenga ko obe wuli ka joko fo o wuli ka joko fona be kuna foni charini ko fo o kuna foni charin chugo ku bo fere udi nyoma anu bara obike chugo mina yasa ka kulo do ninge nyeshi ka do funa ngenu nga joro falima anga ika do foro bachage dawla ani ka do akake hakika ko yamaro di ufuna ma benye ka do ka fo politiki ko nanga ma ya tabulo ko nala joro ko fana fa ayo fe miye ni ko nunu bela jire ko ni semfesa uye hakli jagabo ke nga faselike ka soro ka jira ka fo ko fe miye keta uye ani bala munu fana be ka jate mineke o bela jire ka obsega kunata chugo mina musolaka oni chelakao ka fe do sigi senga obike ika do ko tabulo ye ubulo ayo ka faranyonga kulu fana labe munu mbeke ika do la yini ke bawye kulu mi la yinunke hakaja kema jolena joro binani okadi ka do funangenuma ani ka do musolaka oluma ku ya fo chugo mi kalatao ani sugandilu senfe o minye ni ke baroda siginye ani kalambulo nye adola Youssou ko ubuna fere chama ne sigi senga fere kumfolo bike jumenye iwulika jo otemenengo kuna foni laseliu o kuna foni laseliu ubuna ke chugo mi wira ubije ko sigi senga ni ko bara obuloda o kuma ko betemenengo ube wulika jo minge o de jabi nyumanga soro don janjabi wala mawati kunguru ne jabi uluka sorala o kuma ko funangeni bisa ba bonyongo musolaka ni chelaka ubela jile nyon soro ninkene nga ko miye kalambulo nye ani kuma sigi ka be ke klefla kono akanga kunche bi ula kle wati ula obekeni ka du ka bara kunche sebonye o la selu fana ye anye ni samaka bo ene pananko no Musa Sayon kamara kan nobla sebe do ka bidon boli do Youssou bro ni obla ne bi sebenda seben ni mata o ye enquêteur ibe ejidan miye jakulu minganga sigi nabi kala fili jalatige moro awa miye nendo miye mado ko ni sugandira moro awkado sugandira chugo mina miye awkado Union pour la démocratie et la démocratie la république et la démocratie miye awkado parti politique doye miye awkado nyerala lolu awkado miye oluga candidature koni moro uyado moro abenata awkado minye madoka fola Mamadou Dugo awkado ale ajira ka fo awa minye ningwe atabulo anake chugo amma ke sharia kono amaka sharia kono ko ni mangata minye awkado ni tirajo sorry Mitirajo sordo kamado wele o kamado sugani ni jama chiara ni annake chugo la abe fokai mado fusani mado yi o ngani ma blakata garsige ga faraganci garsige faraganci o parti politique ga jawnga jamana kono mi anga gouvernement na ngana jati mine na fara place nani moro awkado parti politique ke maflani biduru ni ko moro kikama nani tawlula ala koso ma finira ni parti do be mine do te togoyedi yala ubeya ni beti mali do ko ni togodi no tani beti de ni be ku mali kono parti retna jani jamana dewi ma nyoy de
bon ko malla bi mo re ka jatete politique mo ko wuro ka jate bu yere kan ka jate bu yere kan tigena barka bu yana ko inda bolo la ko abana san jaman temena san jaman temena ay chama ye ay chama lame ay chama ye ay chama uman lame de ta nya fuye da amal lame de angata abo sore ko ni mami moro mi ga adoka madanita uchugula moro ko mabe ni awkado sababai mi awkado madobe no rpm tonde manye segu nyame bachili ale fana jira kafo awa mi nyere la ko awa grupo ma ngoni jakulu mimbe kulu na awkado nyanya waraka ni ala sona madona natao mi awkado ni ngoko ne apma chiara mi awkado parti poltugu olu ya jira kafo nyere la kuma ke sharia kono muro awkado mado be ukafola aku belajire welela minye awkado ko mado ko ni ajira ka fo ka damne awkado ko lutna isin na yala ni ko ki sindala ni ko temena chugo mi ena seka pma awa minye nyera la ningo koni adoninga bo anap ma chaledo minye awkado ejiko muro awa minye akonla temena partout chiara minye uyake gardige ka faraganci sobondo sobo yere do alaga kunaja alaga sawo nywana amen kuna goyate kuna jami ko fa alaga nga kuna jako ye yusumbe challengerta ye challengerta ikadon kuma kele ndo eji ka mausu gwandili ka make ko no ko nte bara no de yusu ibai ka fo ko mamunu nganga sigi ikadon nje kulin konnala no eji ikado ko munu nu bela jire bulu kanga do ko ikado ka sugandira machi afo aka no de machi amanve ko nga ko ela ko kambe dowa ko rendez-vous de dowa waka ko ne mana bo dawda fe mi internet me ne utukalo kile muga ane fla ba fla ni muga ni fla saina mi nye ministry mi no marata mbabo ni aga kala efo jabana ko nya tabulo ko nya na bo ministry ale ko ni ya akoke igado sobonye fere ton digila ma o desera ka bala ka foku ka ma sugandi ga wati bolo daw bete me na o desera ni fere to wa fla be jabana kile mi ngono ko ga mo nani o fere to wa fla la ni ya club ibiskara jarati o jagate mo nani mbo o te mo nani mbo la ko soza wa yuzu mi ye ka do ka fonde ndoye ko ni ministry mi ye ka do administration territoriale ale ko ni yake ka do sobonye mi ye garsika ka faraganci ye to mi na mamunu mi sugandi ukasigi ni kulu ngonnala no ejiye akonekera ni sugandi limi ye o kala ka do garsika faraganci ye no ya sobona mai ko bara no kontede nga ibaye ka fo ko mi ye joro fali o sheki parti politique togola ay wa fami olu kanga joro sheki ne soroni ngoina société civile joro woro kuna ko minye kado ka foko olu munun sugandira ma folo munun sugandira kala tay invesa olu ko ni kado ka fo olu to cafe to madara ay wa musula ka ufuna kai kado joro fali fere ton olu tigila ma togola aywa ko minye ka do ko to seben bi woro o de stara kata jira nunna sola ka sugandilla abana parti politique to la abana aywa minye ka do o seben bi woro konnala yennani doron de sugandi ola o sugandili bena joni joma ibai ka fo o ye ka do madame Dao Hawa Kanté ale Alliance Malien pour le Travail Amat ale yo maye Leila Walet Ibrahim ale Convergence pour l'émergence du Mali Faso Joton ani Umudiko Rassemblement Malien pour le Travail Aramat aywa minye ka do nana konate ale fona sugandira synergie des initiatives pour la renaissance africaine nuko makosira ko na yusu ko minye ka do chela ka fanfe ko seben bi woro de nana o fona tokola o seben bi woro fana na nani de tarabala o ko na kala tale ko ninga ka do sobo mamunu gara garsiga farakanchi Salomon ko ongoiba alebe Alliance pour la promotion et le développement du Mali APDM anikado Abdraman Bagaga force citoyenne et démocratique force citoyenne et démocratique FCD
ani Aruna Sissoko ale Front Uni pour le développement aywa et le changement FIDEC Youssouf Koulibaly ale fana be igado kulumina ko initiative de la fondation du Mali IRMA onunu de tara igado o chekulu nani o che okulu fana na o che nani de tara o mimbe igado société civile ko fo kulu nani sebe eta ani kelenye nga ma saba de tara olu la ni so bona olu kara garsiga farakanci Mariam Diko o be centre malien pour le dialogue interparti et démocratie la aywa minye igado Jenabu Jakite ale fana be force civile la ani igado nane Sisako ale be conseil national des sociétés civiles la o minye chelaka ka fanvela isa Sekou Koulibaly o be igado collectif des régions non opérationnelles e marabolo muno ni ulu masega sigise ngavolo ka Kuluba ale igado ale sugandira o konala Musa Keita ko lebe jekulumina o ordre de notaire ani ikado Fili Musa Kante alebe rekotradla olu fana de sugandiro la olu kera garsiga tiguye garsiga ka farakanci mun gara nyoroba tiguye o kera nununye nunu nganga sigi kado kulu ngono no ejiye aywa ko minye kado to sugandili ta nunye sa aywa ko o ko nakya sigi ka kuma wiye eji ko nala yasa iga sigi yoro soroe ki na wele ke nyininga o kuma na ana kuma ta nyonda o semve nyininga lu semve sa kuma na minye dona natawi mamunu mla blobulu ka amato na sugandi o konnala o kuma ne fasu jekulu kan no bla sebe on nya bo challenger kono ka bidon boli do yusu min jarane ya parti kurani munu mba kono de wala ulu mado amu yi amu don wala ango ulu fana yete me korolemba nu bana ko mo mun ko experience to lula experience bi soro ki to jiri kora abana alu soro ki to blongo na experience bi soro ki to ka telefrege yira la ki sigi soda la ni mata kene ka ni mi sendo ala mi bolo do experience bi soro ayi muna bi la kala na la ka ta sajike abana ala koso ala ka muna experience be olu munu na ku ka keta do jira na ngai experience batigi nunu uye mu ko pake ni ko experience ba nunu ye jamana ba inkono fuiba angata anga yamla moro mi ye indicateur de nouveau amba leta e kado awa mi ye reforme o mi ye awa kado ka belebeleke mi ye DG mi be bi no ye awa général Boubacara Dambélé moro awa kado général de brigade moro kado nyere la mi jamugando be atemano jamuganga ko philanthropie mi directeur général national d'assurance maladie kanam awakado médecin général Bakary Dambélé mo ale ya jira ka fo minye kana miye awakado minye nyere la galaya ba mbadala galaya ba ale wulika joke anale ka nyeda kura adikaro tabulo kura ningo do akoko nana moro akado kabini san ba flani konondo minye amoy amo awakado minye nyere la ale ko damnena minye adamne ne wulika jocha mangera mi awakado mimbato jamana dun olubse ka furaken no yalla chugo mina no anana ka bamba elema min do ala muro ikado nyere la ibaye ka fo awa wati do mbe ikado awa minye mamunu be no luka awaru masara ka kusugo belejele ke waru bisika sara chugo mina mimba to obisika do awa kesu kono no temena ka boy muro o mingera o kera sobuye minye o kado sika luka ke mabe wala saka laje o kado gele munu be ani to ka je munu be ikado kolu bashi wala sa mamunu be nolu ye asirewe mamunu ga nafolo beta la doni yoro ko fole no sika jigisigi soro to mina aka nyechi ajoro fa wo e ga buruburu betige na ajoro ma fa otinya o mayne amai DG aya jira ka fo awa miye tiere la ale nale ayeni ko bele jele sigi senga bro awakado miye tiere ibaye ka fo anana kana awakado tabulo keme ani bi duru muro awakado olu koni ayo bla kena tigila mo bele jele awakado ayo tlatla miye mako ani anga region gono olu ni nyanje muro no temana ka boy miye ay wulika joke mimba to awakado bele jele bisika fraga jogo mi no yalla moro avocado karti ba muga anifla mi avocado kolu konu ngumbe maga gato agatila murabe muro lu mbe ikado kungambe kolu bela jele marai
a nale min ye a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'o carte ninnu k'olu labɔ min ye aw k'a dɔn tubabu yɛrɛ ka kuma ko k'o labɔ placard la mɔrɔ aw k'a dɔn min b'a to baara bɛ se ka kɛ n'u ye cogo min na wa mɔrɔ ani sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo min na mɔrɔ a nana ka na lajɛ min ye aw k'a dɔn filamɛriw min bɛ kɛ nin cakɛyɔrɔ in na yalima aw k'a dɔn client dɔw fɛ mɔrɔ a y'o a nana ka na wuli ka jɔ kɛ ni ka fura ɲini o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen mɔrɔ aw k'a dɔn min ye a ye ko caman kɛ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen a y'o bolo da n'o ye aramu ye aramu mɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye o kɔnɔ mɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'i yɛrɛ ye aw k'a dɔn furakɛli kɔnɔ cogo min na mɔrɔ ani ka dɔn aw fɛn min bɛ yen n'o ye fura 400 ani 41 k'u kun y'o sama ka bɔ a la mɔrɔ k'a tila k'a lajɛ ale nalen ye aw k'a dɔn ale nana ka na fura mi awa n'o bɛ yen o bɛ t'i jɔ aw k'a dɔn fura ba caman na olu tilara k'o sama ka don a la min b'a to bɛɛ lajɛlen jigi bɛ fa n'o tɛ n'u ye dɔw sama ka bɔ a la a tɛna nafa bɛɛ ɲa dɛ olu bɛ kɛ cogo di a banna u k'a bɛɛ don a la ye a banna a bɛɛ ka don a la bi mɔrɔw ye aw k'a dɔn min ye fura 2000 871 k'u y'o de don a la hali k'a saba a dafa 3000 wali k'a dafa 3000 ala kɛ ne kɔrɔtɔlen don dɛ i bɛ taa dɔw la u b'a fɔ i ye ko nin tɛ amu la koyi n'i taara o san wɛrɛ la n'u tora k'a sɔngɔ f'i ye i bɛ segin laban k'i bɛ segin i kɔ kan de i bɛ segin i kɔ kan dɛ mɔrɔ dɔɔnin don min ye nin wulikajɔ k'a bɛɛ don a la min ye directeur général kanam aw k'a dɔn général Bubakar Danbele mɔrɔ ale kɔni aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a y'a lajɛ aw k'a dɔn groupement min bɛ yen n'olu kɔni bɛ aw k'a dɔn nin min filɛ nin ye walasa furaw ka don yalima fura dɔw ka labɔ min ye aw k'a dɔn ministère de la santé b'a la direction nationale de la pharmacie l'ordre des pharmaciens mɔrɔ n'o bɔra yen ordre des médecins ka taa fara k'a dɔn yɔrɔ caman kan mɔrɔ nin wulikajɔ min filɛ nin ni maa ɲɛma aw k'a dɔn kanama a ye nin kɛ min ye aw k'a dɔn médecin Bukari Danbele médecin général Bukari Danbele ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ nin ɲɔgɔn dɛmɛ sira don koyi nin wulikajɔ min filɛ nin min ye aw k'a dɔn régime assurance maladie universelle mɔrɔ aw k'a dɔn a bɛ kɛ min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ i ye karisa o tɛ dɛ walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min na nin wulikajɔ min filɛ nin mɔrɔ a bɛ k'a dɔn min ye directeur général ye Bubakar Danbele ale ka min ye k'a lajɛ ka sira bɛɛ lajɛlen fura walasa a bɛ k'a dɔn furakɛli o bɛ kɛ nɔgɔya la cogo min na nin baara bɛ kɛ baara ɲuman ye dɛ u k'a teliya joona a banna o kɔfɛ sa n'an ye nin kuma in ta diɲɛ don o don ka a batiri k'a ɲɛfɔ ni k'a mada a b'a hakili jigin belebele la wallahi Amadu an b'o de jɔ an b'o de fatiya a ko Amo a y'a dabɔ kun min kama ko dɔw y'a ye k'u b'a saboter ka sɔrɔ Béninois ninnu ni u ye kɛlɛ yɛrɛ de kɛ wɛrɛw nana ka na a lajɛ anw y'a kɛ ko dɔw ye kɛlɛ yɛrɛ de kɛ ko n'a tigɛra olu ka nafolo la ko bɛɛ bɛ olu ye kuluba a banna ko tɔrɔbɔɲɔw tɛ tigɛ olu k'u t'a la bi u t'a la sini munna b'olu don a la ko obligatoire min yɛrɛ fɔra dɛ nanzaraka ma ɲi nanzaraka ma ɲi dɛ a bɛ maa bila ɲɔgɔn na kalabanci kanba n'i m'a faamu dɔrɔn kojugu don a banna nka a filɛ bi a tɛ ka ɲini ka sɔrɔ yɛrɛ an b'o de jɔ an b'o de fatiya la belebele ala k'a da yɔrɔ nɛma an b'i kunkɔrɔta ni jugumaya tete o tumana nouvelle horizon an b'ale ta n'an ye nouvelle horizon ta i k'a dɔn k'a fɔ an ka faama olu jabala min bɛ Tesit min ye belebele ye k'o fana taara munumunu salo kɛ yen ni ka taa cɛdenw galabu kɛnɛya ka tila ka ladilikan kolo gɛlɛnw d'u ma général Elhaji Gamu k'a taara Zole da Tesit i k'a dɔn o kan kɔnɔna la ani sɔrɔdasiw ye i k'a dɔn hakilinaw falen falen Gamu ko bingani tɛmɛnen kɔ a yɛrɛ ka fɔ la ni bingani ko lasi bingani tɛmɛnen kɔ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ terrorisiw n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye u y'o baara min kɛ o kumana k'ale nakun ye ka na i k'a dɔn galabu don sɔrɔdasiw la n'o ye wolomasiri tabaw ye minnu bɛ i k'a dɔn nin sigida kofɔlen in na a dɔ la général Elhaji Gamu a ye i k'a dɔn laseli min kɛ o kunnafoni taara ni k'a cɛri labanna kunnafoni cɛri siraw kan k'a k'a dɔn taabolo k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o kumana ko Gamu a y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn nin ko ninnu ye ko a dɔ la ko a kɔni nana ka na hakilina falen u k'u hajuw fɔ ɲɔgɔn ye a cɛrinen kunnafoni cɛri siraw fɛ Yusu a mankutu cayara bɛɛ y'i ta fɔ nka maa minnu ye i k'a dɔn a ka taa a tanu a ka taabolo la o de ka ca ba n'a si ye ko nin ye i k'a dɔn Mali la généraliw dɔ la min ma ka di ka tɛmɛ général caman kan dɛ Gamu kɔni
General Elaji Gamu a dola ko kumana ko mami do ka donné doni keneka mbara de birokona o ta le ka fenye ko ika do homme de terrain o kumana ka bo baraw de la ka ba ko ne wolo masiri taba fininta domina a dola jamana la kanani ni jamana la fasali o fana amato ko o la chugo shila o kumana ko Elaji Gamu dogo kun temene ka kuntara zole da imenaka ani andara bukan jatige wale ke wat kila maw kunyolu ninda dingeni ndala atara kato ngone jugo sama kabo ulula ka atara kele bulu dai akele itigama do annana de yusu ikaro ka fo tarata do utukalo kile muga ani saba aya sugo do ngana tesa di tesite wulu masiri tabaw jabala mi fona be kana ikado bo uluye ka fe mi ikaro ka fo Elaji Gamu no esinali akoko ajenyon wulu masiri tabaw ka nana kana kuma ufe okumana bingani chejugu mi na kera ni fuwari ya barawe mi ntara ku segere okumana Elaji Gamu akoko fe mi karo kafo anana kanu laje ola ninga akilina fale ufe ko Gamu ye maye jamana ingono ya amma kadi jamana de famba ede ka sabuke ayre ka tabulo yi anaye ke wale mi nke yasa ka ngo wulu masiri tabaw ni kishi jatige wale ke batigila ma ni jugu kungele uma okumana yusu ko ofana ye ka do fara ka manja ka malide umbulo ko sebe wulu masiri taba mindu ko ika do ko chede unde kumba bulo kele keneka o ya soro ika do binganingela ulu bika jamana imbele yusu ko tariku ulu ba jira ka foko ni general chekoroba minvleni ko funangenu nta da keneka ne haka ja yusu ba ka foko marskalo ulu labana ba fulani tani fulasana Gamu chede munu tumba bulo mali a jamana togola kidali marabulo kono o tunye chede baduru e fokata evokeme duru e fokata se keme woroma nunu tunye alega keleche ni dugu kofolena wati mi kado ka fo bingani taraka dugu insegere marsikalo kile muga ani woro ansardin ale ni mouvement national de la Zawad no ye bambanchi uye nunu wulile ka bingani taka ni dugu insegere marsikalo kile muga ani kononto ba fulani tani fulasa Elaji ikado general Elaji Gamu ayi kado dugu blani ki kotoro mabona ka chede unye sabu jamfa kera kene kankoe ubebo mi kalama marsikalo kile bis efo mi kile bis ba ani kile kibado ka fo ko mi nye kado una nana ka jamakulu la kori wa famba tunye ikado ka fo kile bife jamana wulu masiri tabaw ye ambe kunye abe klabe kunye fimawi awo mali so rasu wire dama yusu ibai ka fo ku na hike dugu kan wati mina jamfa abarka buena Gamu yi kotoro mabotu kuni naka jamakulu ye emenala uyato la kata lamunu kasinga la korita naka jamakulu Gamu ma fina baliku kono fere mona bawi sadoyi ku ka fo ka be farawluka ko Gamu fleni kaka naka chedeun ka farawluka kaka ka chedeun du ma ku ka kasola doyi mali sora su ko kulu di ulu ma ko ke kasola doyi Gamu ko tiendo konsona nene awa ambere ikile ako kuma ne farala auka na se nunu ma ble ne ko ne farala auka amba la je sisa saka ikado an kwa dishi dam malila femi Elaji Gamu ye ayo mi info o sere ikado binganingela ni chieningela bamba anchi u haklina la o seru haklila o kuma emenela ma o dangaru la ble Elaji Gamu a sere ikado ka fo minye anaka keleche ma keme fula ani nani abela jile nye ango fi fanfe fi maunye jema kele kuntala okuna ayolu senze ko ka aleka nunu ntaka di nunu bamanjuma ko ku ke kasola donye saya ka fsa manoi ka to ke fi ngayu malasa kale faraluka yasa oku shoni jito jigi Gamu tora ko kotoro mabola ayi to la ikado ka fo ka welelike no ye ikado ka fo anga consulat mimbe Niger ni telephone cellulaire ayo wele ka jirola ka fo okubana okilabe aka bismillah boloda sabu ale ni chede do be ko ubera jele be nale mali consulat mimbe ka ilabe bismillah kama yo ke telephone satellitaire la yusu ibaye ka fo minye ikado consulat ale fana ilabe on sabati Gamu ye munge anaka chedo ayu bela jile faranyonka yororinkele ka ikado ko toro mabo doni fo ka tu ko seme ikado Nigeria danguna asnaka do nu Nigeria konoti ma kelente mi kunlo ya washi wallahi aduna nu Nigeria kono ka tu bela jile kalfai ka so consulat wele ka fereke nunu bunu yesudi mwawe aka fereke ka nunu teme Burkina Faso fe ukana Bamako jona kale tise ka nunu jamfa tise ku dejugu ma ku ke kasola donye wa ire na ka buruda me kulumi kumbe no ye ikado ko tware milisiu anulu de tara kele kansa asigina kana jira manu nunu na kone ngom faralauka ayine ta au fe kuyi wone te farauka je farala haraga ka malikele kuna Elaji Gamu akoko
ko anw ye kotoro maboli min kɛ fɛrɛ kun don ne bolo o kumana yaasa ka n ka cɛdenw ni kisi Mali maa ɲɛmaw a kana kumakan in minɛ dɛ RFI bɛ ka min folofolo ko kalo don k'a jibina don ne ma taa burudamɛw fan fɛ ma taa bamanciw fan fɛ n bɛ Mali de fan fɛ n y'u malasa de yaasa n bɛ se ka n ka cɛdenw ni kisi o kumana ko anw kɔni y'u ni kisi u filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye Niger ye kɛlɛcɛw o kumana ko nin ye tariku ye min bɛ sɛbɛn Elhaji i k'a dɔn général Elhaji Gamu a ka latigɛ taabolo la anw ka jamana in kɔnɔ yan nɔ Mahamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro an bɛ taa sugu la k'an kunna ja kunabuya tɛ kunaja min Moro an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa an b'a fo fo yan fo Kayiba Jabate kosɛbɛ kosɛbɛ ma k'a kɛ to koyi Simbo a bɛ ɲini ka ji jigin ɲɛ na Salfu wa wallahi Salfu kɔni diɲɛ bɛɛ y'a ɲɔgɔn dɔn la tɛ Mande slow ya oui Mande jazzy n'a blues a bɛɛ de b'a a bɛɛ b'a kɔnɔ ala ka ninnu dɔw mɛn an kɔrɔ hali bi amin Moro an bɛ sɛbɛn ta le pays an b'ale ta le pays da y'ale ta awɔ min ye Alpha Mustafa Sanogo premier national Mali kɔnɔ Moro a ye a lajɛ ka lajɛli fɛn d'a ma min ye club des amis min aw ka dɔn n'o bɛ Al Mustafa Sanogo kofɔ Al Mustafa Sanogo n'i y'ale kofɔ i bɛ Barawuli kofɔ Barawuli i bɛ Kɔnɔbugu kofɔ min ye Al Mustafa Sanogo ye n b'a ka kɛ to Moro a ye wulikajɔ caman kɛ min ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'u b'a wele ko Mamadu An n'u b'a wele ko Ame An Moro ale de kɛra premier national ye Moro premier national Mali bɛɛ Kɔnɔbugu ka don barika Ala ye Segu Kɔnɔbugu kɔni barika Ala ye Kɔnɔbugu don Moro awa min ye Ame An ye Moro awa min ye ni maa kofɔlen n'o ye Al Mustafa Sanogo ye ale kɔni wulikajɔ kɛ ni tablette Moro ani cadeau caman min ye aw ka dɔn lɔgɔkalanminɛnw Moro a y'o ta k'a d'a ma k'a sababu kɛ mun ye min ye a ye aw ka dɔn jamana in kunnawolo n'u k'u ka sigida kunnawolo o ka kan tiɲɛ n'a ka kan Moro o sigida kunnawolo ani jamana kunnawolo kɔnɔna na min ye Al Mustafa Sanogo ye ale jɛkulu min bɛ yen ni aw ka dɔn kɛmɛ ka Al Mustafa Sanogo ni ka kanu o jɔtigi kɔni o jɛkulu min bɛ yen olu kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye aw ka dɔn ka min u bisimilara min ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye a fa ka du kɔnɔ min ye aw ka dɔn olu bisimilala olu kɔni bɔra ka kuma bɛ yen k'a jira k'a fɔ olu ye maa ye maa minnu aw ka dɔn n'olu ye Kɔnɔbugukaw ye Kɔnɔbugu aw ka dɔn u bɛ cercle de Barawuli fɛ Moro aw ka dɔn u ka maa ɲɛmaa aw M Sisogo ale y'o o kuma bɔ k'o bin a ko aw min ye an ka député min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Al Mustafa Sanogo ye a nisɔndiyalen ani ka dɔ fɛn min bɛ yen waati caman ale kɔni bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye dɛmɛ a b'a kɛ ka ɲɛsin yiriwa sira ma sigida la min ɲɔgɔn dɛmɛ sira a b'o bolo da Moro o ɲɔgɔn dɛmɛ sira de kɔnɔna na sa ani nisɔndiya kɔnɔna na olu nana ka na maa min bɛ yen n'a ye bɛɛ lajɛlen da Mali kɔnɔ baki la i k'a dɔn n'o ye Kɔnɔbuguka ye k'o ye kunnawolo ye olu ma min ye Al Mustafa Sanogo ye Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma fɔra k'a ban waati min na min ye aw ka dɔn nin denmisɛn Mamadu An a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don min ye a nisɔndiyalen don k'a sababu kɛ ko caman ye min ye aw ka dɔn ale kɔni bɛ min ɲini min ye aw ka dɔn Al Mustafa Sanogo ye min ye aw ka dɔn Kɔnɔbuguka yɛrɛ don min ye Barawulika don a bɛ sira min kan n'o ye faso jɔli sira ye faso ka ɲɛtaa sira a b'o baara min na ale kɔni b'a jira hali bi a k'i timinanja o baara fɛ min ye aw ka dɔn nin kamalen yɛrɛ moins 17,75 a y'o de sɔrɔ premier national tiɲɛ yɛrɛ la a ye dɔ kɛ yarɔ Pati Sakana Bagila a ye dɔ kɛ Bagila a y'o sɔrɔ min ye aw ka dɔn nin min filɛ nin ye l'enfant de Kɔnɔbugukaw ka den Moro aw ka dɔn kabini k'a daminɛ prémarande fo kana se a ka DEF ma fo kana se a ka bagi ma Moro fo kana se DEF ma Moro k'a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ franco arabe de la maintenant a tɛmɛnen 9e de la sa a nana don tubabu kalan na voilà
ore yoro sogobi te examen soro ay o to soro de sogobi ta soro de o to soro de ika eru le fo innexe ga bwa no fa te examen soro abana awo awga frango arabla na bi ataraka ta logol siraka muroko awa minyi tiere la akara ni so ja ani nimisi wasai mi avocado almusafa sanogo ale koni bunya mununge mi deni amasaw ani kono bugu fuka ta se avocado minyi barawli kawye bela jele koni ajira ka foni wale ni debito yo ke ko jara oluye ko sabe wa ala kana ta ro langulo ala kana ta ro langulo ayabo musaga mina ala ka chama blano amina rabi ninde ya ko ke chugo yoy abana dunzeni to mana ni abe galabu dula ko abana ala ka muna ja do be sogobi ni okundo matulu dande malibe nga ha yuso ambe kado sebeta sebe mi no ene panaye ambe singata mi nyi kado don kibaru barakela do eno journaliste Abdul Nyang ko ni afana ga deme do nyonya ye aga deme do nyonya abe kuna fonu nkofo akaja ko mi nyi ma ya jo sharia ni hage wa wala ma jatige wala ke ba tigila ma ko jo sharia ni hage kodode abana ayo nyini ngali to misigi akoko ni sebe naje sebe mi na be ikado jonfuro mado ko fo kenyra ye alutin ko ikado ko esper independant ko ni alutin ga ikado sebe laje aga bara kunje sebe kay ko be bama yelema ka ko be kale ka tura kunga Abdul Nyanga aga fola ikado independant ko nala akoko wati mi malima nyemao olu be kala nyini ke ani kadama kashi ke ka ikala jalakili ko bi faransi ko ka jie tomba o lakana jekulu chela no ye ikado conseil de sécurité des nations unies aywa ko wati mi malibo barawla wati mi mali ikado ka fo asigambe faransi la ka fo ko faransi be deme ba jugu yalla jatige wala ke ba tigila maw ka ko lu kokoro maddo o kuma kibai ka fo ko wuli ka jo ulu kele do ani ka do ko mayele madama ko tale do ka mali omi aondi lafia ufe koi unuka ladon unuka kado barake minau ni shita on lafia gala de ba on lafia sabu abilaba ala tadema wallahi Allah ani mali de ni dunga abilaba odema okmana yusu be mi kado kafo ko mbi jate wala ke ba tigala mo sika kele du la ko ka deme ba jugu ya deme do nyoya ta ko lu segere kana mali jugu ya la oko kabo kuma ufora ko dama gashi no jala kili sebe ta ka faransi segere uka barake minau nu ladon wulile do ka po bela jele labe yusu okmana ko minye ka do alutin kale yo madoye ka nane do ka borani segesegeli do jabiye ko boko bi ko segesegeli jabi nogole jabi bama yele male ko mayele madama de sebene do ko jabiye ayre ka fola ikado ka fo Abdullah Nyanga fola ko ikado angeti mi meke kito bama ko ikado hotel baw salongono ko yangeti ya ayi ebe angeti kekene mi gaire masebe bamako hotel baw salongo no ko angeti jabi ejumenye ko malu ya jabi ko ni jabi langulondi ki dale to loteli baw kono ka ikado angeti ke ayo ko eye ikado jonfuro maye ke independanye angeti ke la ebe ko espere independant asoro nations unies de yesu gandi kane blayano ka kani finingolo mi infle no ko akoma ko sebe ikado ka fo ni finingolo mi na ko jate ko e sebe akele do ka mana ka munu fo akono aluti kaka donc a fo ko ote aunga tabulo ye ka kele ka mali jela ki sebe kono ka ongele nga manifinga jo sharia ni kado maya hage obela jele buruja akaja ko minye kado ko dangari wale bikataka sigiru segere ko ombiga maud ni da dingene dela ko gaddo ni toro aywa kwa kila ka munde jira kaya jira ka fo ko minye ka do manifin chama mbe ko olu ka ikado ka fo taga segu kulu korone ndo la ko be aunga jamana noye aywa ko minye ka do alutin ngani fasiri ko be ba do ka fo ko ni fini ngolo ye fasiri nogole kalo de do o kona ka kelelo ka anga manyema ko lu de jela ki aka sebe kono ko on tiga jo sharia bato odu ndanga tabulo ye aywa ko minye ka do ka fo ko jadi jekulu munumbe ko olu ka dangari famala aywa ko ode aka tabulo lewa aiwa ko de kada isawa o kuma ko fama yere o kele ko ka ikado I ko do faransi made niki nyemunu ka shi de me ba jonjon don ma de me ba mi no tatiken natani no kama ne ambebe do soro ala ikado ka fo no irisilaye ko ka bo do fo bisa bara de wulila o kuma ko losilu ya jira ka fo ko mi nyem mali to bisi bebe ka fo auma o ka febe fo auma haka jaja tike wala ke ba tikila ma o be wulika jola fente fo oluye ko fe mi espère indépendant dakawana espere independant ka FMB aye ikado fefem fo abedi ka jibina ya ka kuma be kalu ay mi fatiri alutin ikado Abdullah Nyanga fola
akoko mi ye akatabulo ko ni ya taka laje amada lukolo gelen shide akasebe ingono walutin ko ikado ko mi ye binganu ye ko an bi ko ke ka nyeshi sibiluma ko koloshiru ya jira ka foko mado ni torola kambe ga do ni toro ko kuluni nda dingeni dala ko ni bela jele ye feunye o ye ka do ani dugo de nota tiente ni kuma nunye adola ko mi ye ka do ka woni ko tabulo ye kwa ya yire ke ku doni karamo mi ye yusu kibai ka fo ko o doni tala wal no doni bala ay kalo dama de sugulo niye o ko ulu ya ka ni yongane ga ala babula Côte d'Ivoire ale tim yen kelen yarab mola wala ka ako ka tarai ka do kene yasula ko ka taje tebina oke ko clinique ula kiri kara kiri kamana mana ka chama mfo ay wa ko mercenaire munumbe an Nations Unies tola ko alutini odoye alutini Nations Unies ka mercenaire doye anga ga uranda president isu la mere ko wa ko ni mi masia mi vleni kankanga ni masia konde ka haramu ka ambulo bon nu bulola ay wa ka be ikado santan bonyongo bo anga jamana ikado ka fo abe gele yaw kono fe mi ye jie tomba u be ka bolo nobla an nyoke ko yala ko usera ka munde kelenga anye o kona ko fe mi ni ngonu nu bela jele ko esper independant ka fola ay wa ka ye ikado ni ko bela jele ka borani da amaboni da lukelenye ako munu la jabara kambe ga dangari munu na o tigi mafo jonu mbe ga dangaru la o mafo ko jo sharia sosora on veya jon ya soso asosora jonga ko amoshi danatige ko kasiga kuma bakurumba ta ko sebe o kuma ko ale katabulo minfleni ko nimika ikado kodona hunenindi doni karamo ka bu kulun neninde abuka kodona hunenindi naka ni tabulo yin o ka be fega jiema o de nyeki ngake aunga avec l'état nduru bonyongo bo wa ka ikado uye chide ndo blakana Nations Unies otola wa ko ikado ko auna na ani ministry chama yenyoye malikono ya anga jamana ministry chama ani société civile yenyoye kata se la sigi deuma ano lubela jile yenyoye wa minye wolo masiri taba uye keneka atara kati nyeda uluvuna ko nga ko alutim ga kumala kago kwanga wolo masiri taba ubuka mau masakiri abana ko ga bi mau ga ko wolo masakiri nyechi anteni la mere wakoni kuma munu vlada ni ko kalo de do wa kuma langulo damata de do Abdul Nyanga fola akoko min vle ko matika dankari mala ya no jo sharia tika soso anve ya ko taunga tabulo wa antuna so oma o kuma na ko ni monsuru masina munu vle ni ko an kana so mali gouvernement bai ka fo ko an na ikado kala turu nunu ka kuma kanka ko sabu ube fe mi nofe o de fere de bali bela jelenye nika ikado dangara nga jamana nyema la no asimu goitaye transition ma nyema o kuma na ko oluye ubolo boli minge faransi bolo ni ku bolo do risila bolo ko de kele do ni begele ya kanyeshi malima wa odu na chiere fanana ko nafa mi be risu ka fejela ko nafa te faransi tala ay wa ko faransi ta ikado ko ulube ma sponsoriser de risu te ma sponsoriser ko ko risu te ma sponsoriser wa terrorisu ikado faransi de bolu ulu sponsoriser ka kasabi ni na folo duma anga jamana kama ko risila toke Abdul Nyang donc waru barakela do ale ka nobla ni anya bo ne pana ko no ga bidon bo do ni segane ani shin awo irisi Iran anolu beta Corée du Nord Corée du Nord Turquie awo voilà abana amna ni jamana nundro ne sirata massa anga France to anga États-Unis to Angleterre ni mago bana iban soro so ya abana wana mago be munu na ambe tulu fe ndesane awo moro ni no be kuna foni nda dansi